Lebichiye tigi joni asigile meyara kataga bi bayawa kanabila kenye kanoro tigi joni asigile meyara kataga bi magangono kanabila madin netife were fara shekene dige ganyara kataga bi corona kanabila lebi netife were fara shekene dige ganyara Kataka bi banyamba kana bila kenye kaneti femwere fara shekene dinge ganyara adiyara mogo miye chiye tigi shekene ye omadiya mogo miye tanikele meyara adiyara mogo miye chiye tigi shekene ye omadiya mogo miye tanikele meyara soli bige joninga alakira Muhammadu amode Muhammadi asabatile meyara soli biga joninga alakira Muhammadu amode Muhammadi meyara ushegene amaula anale biga nanila anzigile minini ye ala gajra ganyara asajalo wolo de andale biga nanila anzigile minini ye ala gajra أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي على ما أنقرأ كلانديني يا ربي على كأمبلو كلاندينيك يا ربي على كأنتي ما كلاندينيك يا ربي على كأنغور كلاندينيك على كوكي أنا زوجي وبي على كوكي أنا زوري وبي على كوكي أني أنغانو وبي على كلام محمد ورما كسو شيخ جاني بلي بلي ورما كسو أنغرا شيخنا أحمد حماهullah ورما كسو بوي مامير نازور يسلم ورما كسو صلي على النبي وسلم تسليما سيبو كانديم نعم أنا على تنو أنا بركدا نعم أنا سيكا على تنو أنا بركدا نعم anga sigi kunka ala tanu anga barkada an balma buye Cisse ani akanu nyogon na je nyogon no ye modam TV na je nyogon ni ona no nyada sigo kalande unga ka bele 17 mois 2021 kallaba ka da juma do yama hera farala hera ka wallahi amma babu bismillah Bora ukasu unana ukasu aywa u bismillah le ko fe anya kanu ka dakunya dama fo aywa zikira ni kasida ngo fe angara wa sham wala mini ka matlabu doka ayma nani
jeni ne ko fe kena jiri fu fe ani zabiya al-mami kerengara ma anaka jama ani shana ka kalandi pela jeli che ani musu ani doni kala mu mi kena ko ya mi jeni ka ubefe kada ka na sigira dole bi don lamme note ate ka fo ibi mi lama ko ubi ini doni che angara mo bi kena ko na rabu ko ti fa in daftita il mar'i yurafu qimatuhu armadi na ya dawra dron ki ba ka doni prise ka don angara mo ko na ka tuma anye amba do ko fendo na wallahi ma amba ni no fe ko ka an samani dowi wallahi amba da ka dawriya dama fo shin wala min kan matlabu jimenga o matlabu adira joni ma adira shana amala ka kalande hunde ma wallahi kasira nyere bora jonna abora shana amala de law ni ama aynu li fatihi aynu li fatihi valare fion fami aynu li fatihi la abora kutubu mina ode valare kan wallahi na kuma bo shana amala la ko ala ya ni noro di ma werama ko ka karamo ko tanulai a continue nyogon valare sai abda mami siga angara wala sala ka kuma doka kalande mana tashini na oye woso ko de yu wallahi kala sala ka mi tlemina ko soni bere baduru be akabo ala ka soni be ko ma wara mo soni soro ni shara kalande wallahi ako soni fola e munye ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka kira be wallahi akafsa nabi yuma be wallahi ala ye ange ala kira manduni wallahi abma ala kira mandunya obi mandunya be sanfe wallahi kadaka ala kira be kira be sanfe soli flana aywa soli minga kusani soli be soli minga kusani soli be ko de salatul fatihi wallahi karala sanago ala wali am wallahi soli kusamandia sheki jani ni ka dogo la wallahi sheki jani ko kwana ya sura alaitu ma me kira bafo afdalu ma qultu wa ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa allah kwana alaitu mo me kira fe ko alaitu soli de kusanani bara be Allahu akbar nga ko be tigi alakira wallahi o ko ale alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kira ni nabi mo munu ko na alenye olu yo kuma ka mi fo mi nga kusaka tema o be ka ko la ilaha illa allah ma karola sala ko ko soli mi nga kusa soli be o de salatul fatihi wallahi hali so malaina an lazimu ken wallahi ما لا يدرك كله لا يدرك كله والله لا ما يصلي كدر فو أمين ينا مولوين الشكل جانب بابا فو أكا إفادة الآمدية أقول لو ذكرت لكم حقيقة واحدة من أكائك الفاتح لما أغلق لا أفتو أكابر العارفين على قتلي shekhi jani ko ko hakika min bi salatul fatihi kono hakika min ba kono na le dingelen doronta den vla tede na le dingelen torota salatul fatihi hakika la ko la kale aka kalande wi ko hakika dungew arifuna wala ko bi kuna kuni dike nyogoma ka fara nyogonga ko kale shekhi jani faka Allahu akbar masoma o soma awuke wallahi wala awuke wallahi o yakusamaniya bele filana akarola sana ko kusamaniya sabana hali mogo min ga silama jelinde o ba na ta konsa to ko ala ka la ilaha illa dia wallahi kedo da
ne silamɛya lajɛ ne la ta ka bɔ a kɔnɔ to tɛ yen Ibrahim b'a fɔ dɛ Seku Lamini de y'a fɔ ko ne la ta ka bɔ silamɛya kɔnɔ a tɔ tɛ yen ne ye silamɛya kɛ ayiwa mɔbili ye la ye moteur de ye ne ye moteur ta ka bɔ mɔbili la a tɔ tɛ yen ne ye silamɛya kɛ jiri sun ye la ye lasiri de ye n'i ye jiri lasiri bɔ yen jiri bolo tɛ sabati n'i ye silamɛya kɛ adamaden ye la ye kunkolo de ye ni kunkolo bɔra adamaden na ɲɛnamaya tɛ yen o kosɔn dɔnnibaaw ko la ilaha illallah bi manzilatil ibhami bayna al asabi la ilaha place go be ina fɔ bolongɔni kumaba bolongɔni cɛ la e ka bolongɔni kumaba meru ke bi fiya dɔ taban i bɛna ya ka gɛlɛn dɛ nka bolongɔni kumaba n'i ko k'i b'o fara kelen o kelen ka tali kɛ a ka nɔgɔn أما لا إله إلا الله شو ولا ميركو كله تي بس لا ما يكتي أبا فشبدي لياك وسنة هذه المعتدين لنا أبا صلاة وصوم مع زكاة وحجة ولا نفع في المجموع دون الشهادة سلام يجوسم دوري ako sali shun jaga hiji la minga buabe atanga gamena no de ko valeur kama shawala min taro kella bai ala valeur de kama saya wati ala made be samale no fe ka bara to tu wallahi ma shita fo ko ala kan bara laba ka shun ko mayin ala kan bara laba ke seli ko mayin ala kan bara laba ke hiji ko mayin ala kan bara laba ke jaga ko mayin na min ba do min da do de ko ala kan kuma ga laba ke kelmai do bi kelmai fo alu ta koro wallahi apa seli bara nyumandu wallahi da sali abise ka benga bo silama keka silama musoka aywa ka soro aywa banache weke misali da an balaka munu n'u ka kalo kono balo be bangi joli kono sharia iseli be ajuru ti saraw ayi muso min fana ni ala ka wele serima kito bangi joli kono wale kalo kono farda mun bena ti nyinga wulula akma seli ti silama jose do yidi wallahi munya be darula wallahi shun o fana be se ka beun ka sabu ka darula wallahi shariatu ko ashaybul harim wal mar'atu la ajuzatu allati la yutikani siyam chokoroba koroni ani musokoroba koroni munu ni shu chietigia munu ni shu ka chenye ti se ka kongo munu ko wana bihi maradun mu'minu bihi la yurjabu ahu ni balagara mo min sigi nyawani bana yin ba ke kene ya fenye era limane le do ala ko bana bi da shun bene do wallahi ibi muddu de bo ni ka kene muddu ta nyew wallahi mo shun fana bi darula rukunu aywa to e juli fla hiji o ma senyi ngali ma wallahi sharia ko ko ni femi mbame mo ni mata hiji ki ka forci ima ka kuminga ma ba era de buru o jaga mo min ga du bolo be ka kamera gwa ko tinni nga jagala ay nga la ilaha illa allah be nyugo to de la hal ni bi saya sigara amma de kafsa Allah ta'ala wadi amma o yaku samandiya sabana karala sene ko kusamani nani na ni ya tarika ulaje sayyidu turki tarika min gafsha tarika beye o de an asira yu shi jani baka tarika shawla min bo fanye ko tarikatuhu fi turki shar'un nabiyyi ma shara'i ghayrihi shakti jani kasira tarika tawchara a valer ala martaba amina fa ala kala ka sharia timen uchara amma question dima ika jabi ni ma jabi abayra jabi ko wa ma ka shari'ati ay wa ma shari'atun ka shari'ati nabi sharia be mi mina fa alaka ka sharia ay no ma sorai wa ma tariqatun ka tariqatina tariqati mi mina fa Allah silatu wa be ko samandiya nani na weke
kusamadiya duruna waliju ka ca dɛ kutubu yɛrɛ ka ca nka katumu ye kelen pewu ye katumu an bɛ tile min na o katumu bɛnna anw karamɔgɔ ma o sɛgɛna ahmadu hamadu karamɔgɔ sɛnɛ ko an bɛ tile min na ko tile bɛ jɔ daafɛn o daafɛn kan sɛgɛna hamadu la ko ale sɔnni fana ka di ala ye ka se ko daafɛn bɛɛ kan ko ala y'o ka juru don an da la a tuma ni kusamadiya duuru n'i ma kɛ sɛgɛna kalanden ye dɔ b'i bolo dɔ t'i bolo nka n'i kɛra sɛgɛna kalanden ye a bɛɛ b'i bolo sɛgɛna hamadu la aw t'a valeur dɔn hakika dunkew de b'a valeur dɔn e ka walijuya lajɛ o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ala sɔnna k'a ka gundo dɔ bisi ɲɔgɔnya mɔgɔ min ma fo ka teriya sama fɛ e ye walijuya kɔrɔ dɔ o waliju la jalabatigiw b'u la o jalabatigiya a bɛ taa kun jɛ kutubuya la kutubuya fana katumu b'a bɛɛ sanfɛ o kosɔn n'a ye mahamadu muru jan ka bɛɛtu lajɛ an bɛ nisɔndiya o munkiri dɔ bɔra ko a bɛ dɔ bɛ sɛgɛna hamala ye a n'a kasira n'o ye faha ye mahamadu muru jango a ko aw tɛ sɛgɛna hamala dɔn walijuw bɛ yen dɛ kutubuw bɛ yen dɛ nka sɛgɛna hamala a ko wa amma himalahi fal ahsaru ma samahati bi mislihi wa bi zaka yudrabu al masal pour que ka kuma ye valeur dɔn ni maa min ko k'i bɛ tila ka sabaw tanu Khalid ye saba ɲuman ye ayiwa Katada ta ye saba ɲuman ye Usmana ye saba ɲuman ye Ali ye saba ɲuman ye n'i ye tila ka sabaw mankutu k'u mankutu n'i nana se jango Seydina Bukari wa jango ma fara o kan wa o kɔrɔ ye k'o bi sanfɛ a tuma Mahamadu jango ko walijuw bɛ yen kutubuw bɛ yen amma himalayi jango himalayi wa n'o ye sɛgɛna hamala ye o fal ahsaru jamu asirin ko tilew tile min tɛmɛna ani tile min mina maa samahati bi mislihi ko tile tɛmɛnen ni nata ko tile si ma deli ka fɔ ni seereya ka sɛgɛna hamala ɲɔgɔnna di fɔlɔ a ko nin kuma in wa min zaka yudrabu al masal an dalen bi gosi nin na o se duniya wuli ma Mahamadu muru y'a sɔrɔ nin kuma in fɔra ko e ka Amadu Sagiru lajɛ bani o min ye sɛgɛna Hamahullahi tanu ka kɔn a ka bangeni ye Amadu Sagiru a ye bayitu dɔ ta a ko fa mablagu ilmina an laysa yulfa waliyyun misluhu fi zil qurun bɛɛ kuma n'i ka dɔnni danyɔrɔ de fa mablagu ilmina ale ka dɔnni danyɔrɔ sɛgɛna hamala la an laysa yulfa o sɛgɛna hamala ɲɔgɔnna tɛna sɔrɔ an laysa yulfa waliyyun ko wali wɛrɛ tɛna sɔrɔ misluhu wali min bɛ i n'a fɔ sɛgɛna hamala bɔfɛn ɲɔgɔn fi zil qurun karnu nataw la karnu ye san 100 o san 100 Amadu Sagiru a y'a ye ka da yɔrɔ ma a bɛ kuma n'o de ye a sɛwale min nani o fana ka yiri kɔnɔ fɛrɛ la ka tɛmɛ ale ta kan a ko Amadu Sagiru e ko fa mablagu ilmina an laysa yulfa waliyyun mislahu fi zil quruni ko a ɲɔgɔnna tina karnu nataw la ayi a ko ne sɛwale min ye min ye wala fi tilka ali karnu tɛmɛnen a ɲɔgɔnna ti a ko ka d'a kan wala fi tilka fa seyiku tijani ali karnu tɛmɛnen a ɲɔgɔnna tɛ yen sɛgɛna hamala in yɛrɛ jaati de ye seti jani fa mali misluhu ni seti jani ɲɔgɔnna bɛ yen kutubuw cɛ la falahu aruni o jɛra ne sɛmɔla min na kɛ b'a karamɔgɔ sɛgɛna ni ala ye mɔgɔ min kɛ o ka kalanden ye ala tanu i ka a waleɲuman dɔn ulmaruf ale ka tanu sira yɔrɔ la a ye ala tanu k'a ka dugu tanu sɛgɛna yɛrɛ bɔra yɔrɔ min fo ka laban ka yen tanu ulmaruf ko alhamdulillahi fi zal kadri maz'arahu falam yakun bi biladi sini wal haram ko
tanu be ala ye ala min sonna ka shana amala bo aw nga jamana inga falam yakun ala wa shana amala bo bibila di sini ama bo shini wa ufi wala harami ama bo haramu yarala wallahi la kudari ala ye tumba bo shini wa ufi la kadi ala ye ababo haramuna wallahi amma ko tanu be ala ye ala min sonna ka bangi aw nga jamana inga wallahi Mawashana Hamalla. Oka John Bele Bado Bay. Sheikh Muhammadul Amin. Amma Kobe. Aleka Baitu Damadama Dila. Ayi Faatihi kono. Yani kasi warati dafam. Baitu nye Baitu binani. Ali kilinyi. Menayo min soro. Yani warati che. Ambi awasadu. نعم على مطلبه أيوة مطلب الموفى 20 نعم أنا الفتي مقدمة كفي شمولا من ياك مطلب نعم تتابع مطلب موغا أني كلي مقدمة كفي كتامو كاك أدتو نعم أما مطلب موغانا شمولا من بينا كما في أغاري كولا نعم وفي وبسلام الشامة أكلي واسو ويكي يعني شمولا من كجابي من إبادة كوي شانا همالا كجابي إبادة كوي أكرا كجابي سيكا من بي وبيبلي كبوي ويكي المطلب الموافى 20 مطلب من الدفع نمو كاني مطلب ثاني ولا مطلب فلان دي في بيان الإسلام سلامية ويفرو باي دسين بأولا ويكي أقول ليش ولا من أبينكم ولا لك أبينكم فرباشيا لك سلامية فرباشيا لي سلامية ولا لي في الشريعة ويكي kadaka silama ya bichogomi hakika kono akmana nuwe gabeta hakika mogoy akma sharia koni be sharia mogoy silama ya bichogomi sharia kono gole shamona mini bina tuma uka wallahi wa bayani abila kuma farba shiele falaka abila kuma wala lika kamal din kemalu dini indi wallahi dina dafaraka ba dina dafaraka ba dina dafaraka ba nimi donaba ko kitabu chama على يوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أدو بافو ودين الدفارة كبا قرآن آية جميلة كيرا ركو دين الدفارة كبا كما قلت لك سيرين ليا جميني دين الدفاليكو فدين الدفالي كورو ميمبولا شولا ميمينو كورو tẹ̀lifíkà yẹrẹ mi nye abinu fọ fẹ́bíà ló kùtì fara ɲɔgɔn kan kùtì kelen ye a ko diinɛ dafara ale sɔgɔla min bɛ na kuma diinɛ dafali kɔrɔ de kan indi kɔrɔ min b'ale yɛrɛ bolo an da masa dɔ sɔgɔla min ko kɔrɔ in na ka kɔrɔ wɛrɛw to yen taasira ka ca ni dara min na i bɛ wasa ni o de ye ka d'a kan diinɛ dafara ka ban a kɔrɔ cayara aw y'a kɔrɔ kɛ min ye ninnu y'a kɔrɔ kɛ min ye sɛwɛlɛwɛrɛ y'a kɔrɔ kɛ min ye ni sɛwɛlɛ ka yamaru ye o kan ka anw nafa a tuma ko wo bayanu kɛmɛlu diini ani diinɛ dafara ka ban ne sɛko lamini yɔrɔ n bɛna kuma o kan a ko bi ma n bɛna kuma kan ni sɛnde ale ya nɔɔrɔ min bɔra ne sɛko lamini kan n bɛna kuma kan ne yɛrɛ kun ye dɔnni tɛnɛ na nɔɔrɔ min bɔra ne kan n bɛna kuma kan n'o de o nɔɔrɔ in bɔra min n bɛ nin fa yi di o nɔɔrɔ in bɔra nɔɔrɔ de cɛ la nɔɔrɔ ka ca a bɔra jɔnni ka nɔɔrɔ la a kɛlɛ o sariya HAMAHOULLAH ne ka nɔɔrɔ in bɔra yen de n bɛna kuma de kan min ma'ana n bɛna kuma kɔrɔ kan diinɛ dafara ka ban n bɛna kuma o kɔrɔ kan اليوم بي أكملت لكم دينكم ne Allah Ta'ala Sayyidina Muhammad ne eli man do ngadina dafa wa shawami ko ko hebe na tuma o koro de ka ma min ngena ka famu ngeda wera ka ko ne dina dafa da ko tani ka mangana shawami ko ko
utekileni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan don ba ko ba aya jingina kiraka aka hajjatul wada'idu akera ka be arafa duma ka be juma dunya duma yawda kebe kando kirama ako na sorola ni te kun jingina aw nga dina kono aw nga men dongere ni taninga akasali akbar madina dafara kama akoro bishobora mini bolo chokomi kabwashara Hamawiya fe anga ankloma da anga okuma kanyime akoro wo bayani ale shawara mini bina kuma farabashiyali weraka o farabashiyali munyi basira munkirina munkiru dusuku datura munkiru dusuku shiena ane maana kemali kiri kabwadina dafari koroma abina tuma ufanata dina dafara au ngulu chukumi abina tuma uka femi bane munkiru dusuku shie kabwadina dafari koroma no luko kone dina dafara kofe wala manga na kofe ale shawala mini bina tuma ufanata banga shawala mini lame nimi mbora leda ukora shara Hamawiya da nimi mbora shara Hamawiya da ana to nyini yoro wala da ukura ala kira bulu shawala mini kele mufanye aka yara ima kono wa iza ramauka bima ramau hasadan fakat wa min al-ilahi wasilati wa tafadduli إلا يفارقك النبي بلازة فتقول عن إذن الرسول وتفعل نكان أنواسا بشارة عملنا نجوي إكيو نكما جوي أكو هاسيريا درندو أو كادموني لشوي نكيمة كأيدي دونني على تشي نكيمة كأيدي كيمة وسيلة كنتم نقولوا إلا يفارقك النبي بلازة نيبي كمي كلي كونو باكي اني مغناني كو ني كمي باكي اني مغناني على كلمه ديريكا توني اشرا همانا فتقول يبثو فنبو على اذن الرسول يبثو كده دبي جندي ما يبافو وتفعل يبي ولا كده دبي جندي ما يباكي والله لكن لا من روايه كسو أما نمي مرشح ولا من يورو وبرشان عمل يورو نمي مرشان عمل يورو وبركيرا يورو نمي بركيرا لا ولي على يرى مرادوي فالإسلام بالعلي تسال لأمر من له أمر باتباع خير البرية فالإسلام بالعلي تسال لأمر من له الأمر باتباع خير البرية نعم الإسلام شغله من كو وفد الإسلام نعم أكو سلامية سلامية ويفو باي سلامية نانينا مؤمنو يبي بواكم مؤمنو يا نانينا موسلو يبي بواكم نموسلو يا سبتيرا وليو يبي سبتكابوكم الله أكبر ما بفو باي ميني أولي إسلامي أبو فالي إسلام سلامية فيها امتثال أقول لا دجلي أولي بسلامية كم لا دجلي أنا أقول لا دجلي أبين هو فاين يبي والله لأمر من كسلامية ينيره لأمر من مسك بلا دك يامرو كندو له الأمر يامرو بلا جرير مسك نيمبولو باتباع خير البرية قال لدغني بكده باتباع خير البرية ني سيدنا محمد اللبتولي ومي دافع ولا سهير ما ني على كلا اللبتو ابي قال لدغني كان اسلامي باراي ني ما كلا اللبتو ابي ني دمر انت كلبتولي والله قران ايه بني تشينتي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني والله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم سيدنا محمد أبي من دوني نوكو كوبنا ألف
ani bolo shi kafiri la ba fo kale ala fe mata silama ma ambi ala fe ko abi chinyatigi yani sharti kilindi ala ko kira ka fa manui ko in kuntum tuhibuna Allah law ko abi ala ka mu chinya yere la fattabi'uni ko ka sayyidina Muhammadul labatu na sayyidina Muhammadul labatu yuhibbukumullahu Allah ta'ala bina aw kanu da bakaru kirangare lena wallahi ويغفر لكم ذنوبكم على من أقول ذنوبه كفر أوه والله غفور رحيم الله تعالى هنا مسيح هي فمسر والله أتمنى يكون فعلى كانوا بإله إتك سيدنا محمد الله بتو أبي دادلا أتي دسكون أمي سيجي أنكو دوني نبغى شرطي كنو ni shurutul luzumi laje aywa ka sharti fulana laje abe fiye ko mahabbatu shayiki wal khalifa wallahi ki ka sheko kanu alaka khalifa wallahi aka sheko kanu alaka khalifa o ko da bisma qur'ana aya ina koyi wallahi ko ma do ni sheko ka kalandingi ni yo ni na ke bi shana amala fi aba fa awo wallahi maro ti buye ka kalandingi ni yo ni nga kebe buye fa ba fa awo o ma mi ngara kalande e ka fen ani o tikila ma ka fe na kera kilenyi e de perdile o tikila ina wallahi e ka kanu ye munyi ni go kibi shego fe ki ka shego labatu ni ye shego labatu kira bi kanu ala bi kanu wallahi shola ni kele men go ka yara ima kono وحب المؤمن واتباع المصطفى إن تتبعه يحبك المولى العلي الله أكبر يعني واتباع المصطفى وسيدنا محمد الله بتولي حب المؤمن ولي على قانونه إن تتبعه نبي سيدنا محمد الله بتدرو يحبك المولى مثلا بنا بيكانوا على علي مثلا يقرأ عليه mani ko ni shego fe dala mujarradan ka soro la batuli taala iya fokoni na mumbajira ko iye mi vodala ko sahaledo larabu kan dalen do le go chintiya larabu ko lisanul hali asadaku min lisanil makani armade yarattabu ichogoya obi min bangi kereka ko de chentigi yatemenedo temenebe min foka Allah e karsa wallahi alay kanu donade e kanu memena ala di bado ama se foma koyi ataka sigike ni sigi kunda ganyana ni kanu e chiye karsa bando kasore mafo ni kanu erabi dala ko ti duskuna karsa bando kasore mafo mani ko shego kanu bila farakolo de biro barake Allahu akbar na shego ka kanu mafyemu e farakolo to dengelenge e ko shego kanu bila abike daka kuma yi diskun ka kuma ta ala kan gishu amin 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 da'ima khamsun muqaddam dhikruna wa ja'idu asran ala ghairi millati islam دعائمه خمس شرع من قول أكو سلامية أويل مدكم دعائمه سلامة كبيرة كتافين جريمة كم سوني بيويل كتادوليما دعائمه سلامة مسو بيويل كتافين جريمة كم سوني بيويل كتادوليما أما ويل لا ودعائم الإسلامي سلامة يربو بيدوليكا كندلومي دورو والله تقدم ذكرها ولا شغل من يوفى أويه تقرأ نية تترس بتقوى الله لجي أنقل ما دوره وأني ليه وسنة هذه المترين لجي أنقل ما دوره وأني أما مونغو بدين الدفر كبا ثم بيقول ولا لديكا ko tigila ma o ka do ko dinan gloma e duye aw dijane ngaw gulu asike adafale ko fe aman gloma ke woroni ayi amma duru ngofe wajahiluha ni ma min yakelen so ula sharia yara la ala ghairi millah ko tigi bi dina tanaka
luma duwi ni no sabati ibi dinana ngani nani sabati ka kelen galo digiya o tigi dina tanaka amma luma duru abeda falendu tijani ngabu Allah la asiyama alhamawiyyin wallahi للإسلام أقول كنا سلامي دينا سلامي دينا ده ارتداه إلهنا الله تعالى جنا لنا أما دينا كسلامي ده كأمبل ديني على جنا أما ندينا مني ودي سلامي أطلو كيكا كلامك ما أتاكم بآية aya do be ni o kala kibina do ko ala jena amma kasira mali ke anga dine kira ba fo wa ma ataakum ar-rasul faquzu wallahi wa ma nahakum anhu fantahu wallahi ala kira nan ni minye amma ko de mine tabaraka nuri la ya fatandi ka bo mima amo toyi global duru imoro wasakanga kenini akona yene aya kala amina do ko aw muslima bluma duri ka amakene soso ana wallahi me abara Allah akmala dinana fala sayati bada zariati yumarrimu talila yurbihu muharrama bala hukma illa بها أقول لك بلاكنك آية ولا بانا أبينا أن الله الله تعالى أكمل ديننا الله تعالى يفهم قرآننا نعم ويا دين دفع الله أكبر إن أفهم كفر نعم ما دامنا موضوع رتوم ولك اليوم بي نعم أكمل لكم دينكم نعم على أوك ديننا فأوي أتممت عليكم نعمتي نعم نعمتي أوكا ورضيت لكم الإسلام دينا إن كان أو من الإسلام ولك الدين والله فشو لمن يقول نعم فو آية كورو يجمعي دافع دين دافع نعم أكورو يميني فلا شرع آية يجيني كوفي فلا شرع ياتي كشريعة كورتنا بلا ينجي وليتش بعد هذه الشريعة كنا نشريعة كورمو يكداما آية يجيني كوفي شريعة كورتنا بلا يحرم تحليلا ألك محمد أيفهم ولدك سلامكي سلام مسوي شريعة كنا كشريعة كورتنا بلا كل الدجال وحراميا يبيه محرم شريعة كورتنا بلا أنا يفهم وحراميا كو حرام مفهوم بتلاك الدجال أني فلا حكم كوكي جورتي إلا ما أتينا بتفسير فني أركنا نلامن الدور مني نابور ولا نقول ورتي نبلي ندور لينا دفني كون الله دينا دفرا دينا دفرا أكوري كسر أكورتي نبلي أيه إنجيل نيكو على كل مين حلالاي كسر أبغى نودك ala be mi ga harawi ko sharia do bi no o halala ya naam o shariati na bli ayi aya en koro ni Allah fala hukma naam kirina ta ngoro koyi illa ma atana bi kamsati falakira nana ni duru minye amma naam sharia kalne naam ala da ayu ni duru kere ndo ani kuma jarana aba ba wa au nyere chesirige do duru ina ka teme antana kaw weke muna an jasiri na duru ina ka teme antana ka aywa global duru ina shahada tu kofe seni de bi pratiquer ka teme abeka hiji o yeshi na kile piwie ishi on hiji yeshi na kile de ishi on wallahi jaga nala ya siki na semaki semborana shu o yeshi kele pewe sa kono asili yeshi doliye file kono
أيوة دورو جانغو كاجيرا كون ده تشري مانا كتمه توكا هل ما من دي كاني كانوا وادي من سوريا يبقى كلامو مسلجيتا امين انجا ولوكا كلا لا سبقردا ترازنا بابا فكم ما نونو غسلواتي سينا والله أما سلواتي أو نبان يسيجي كبا مدوم يا رب يسيجي مانا فلا شرع شريعة فلا حكم كيتي ولتا إلا ما أتانا كم ساتي فلا ورن بلما دوم ما أمبلو كيتي ولتا أكني نعم فهذا هو الإكمال لما سوى ذوي النقر والجهود أما البصيرة بأنك مالتنا كان يدام تبدل ربنا بهم البديلة أيضا فهذا نمي فلاني نمي لك لأولي سيسا هو تعرفوا وجيتي أكمل إكمال إكمال ولي دين دفري الله تعرفوا دفر دين دفر آية قرأتي نبلي قالي دغلي حراميا آية قرأتي نبلي قالي حراميا لي دكا أشوف من يقول كم بالمو أن كانوا بو إندي دين دفري إندي أقرأي لا ما تقول موسى ونكري ممكن جماعة أولو يمين بسكيا وتدا إيرا كنا بسكيا تكفروا كده ممكن جماعة يمين بسكيا وتدا والجهود سوسال الدنيا أولو يمين بسكيا وتدا كفاني دينا دفرا بتري كفراتنا بلي olu yo ni misigiya shara mele ko ko ta ira kana bisigiya ke o jogala ka fara ulu kale amana basira o dusugu de datugura ka bo dine dafa era koroma no dusugu kuma datugu ka bo dine dafa koroma ubina yo memba au ngolo ndoma dodo amila dumu minye dine ndoma duri mboka ndoma dodo ndoma dodo ati dine de konowa astaghfirullah sila gabe se ka kara ko wa salatu ala nabi ka salala ka nabi maka an wala de almami ama wala almami falati bola o yemere ka ya an go la wallahi ma se ka karo ko wa la ilaha illallah joni karo ko wa ni ari gina ko ngobiye afara ko ari gina ko ne ga de yuri wallahi amma ni zaba gina ti se ka kenni ninde ni joyumo na no ye ko ka tarika e ba ko chuko di ko dina da fara ko do yoroti onkoso mu aji aba fa ga ya kutu damena ko kullu dinin kamula بدون الاستغفار والصلاة على النبي ولا إله إلا الله فقد كفرنا به ولسنا منه بشيء نجينا دين سرك دفا كسر سولا فتاكلو كسر صلاة تاكلو كسر لا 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 تاكلو كانوا بكافر أو دين مولود ولا يفوي المشورة منك فهذا هو الإكمال لذا دينا دفع يقول دفع شريعة قراتنا كحرام يلي دكا شريعة قراتنا كدكالي حرام يا لما توهموا زهون نكري والبقول نغارل دنيو أنا سوسول دنيو كلوا يومين بسكيا كل دينا دفعي شوالة مني كوكو تدا ولا شوالة مني كوكو مين ده هو وتيكوي هو يرتاح أما البصيرة بسكون ده تبرا أنينا فلين كم أنجوده يتسكون شينا ودي كنجوده أنا كهنديش بأن كمال الدين أسيسا ممكن الدين دفع كورا كميني أنا سألوني بقول الدين دفع كورا كميني شغلة نبيل أفرا كورا فوي دين دفع أيوه كورا فو إيو فهم أو ممكن هو دفع كورا كميني أبيل أفرا فوي أربينا يعني حقيقة دي وتنيامي شيء كمال الدين ممكن الدين دفع كورا بك كان الكتاب كفتان لو لبنا تكي تفضل لو كنا به
Allah Ta'ala Naam. aka kusamandiya ani aka noro abu minge bihi ala kira ye mini fadi ila ka bo ala ka kusamandiya to kono mugiru akilla ko de bitike ay otitike abada ni kuma jarana ama ko ala ka noro ani ala ka kusamandiya o ya ala kira conscience so sigila ko Allahu akbar amiya be ko na mimanya kusamandiya de te ni ya ko kira ya kusamandiya de te ala kira ko kuntu nabiyyan wa adama bayna al-ma'i wa tin wallahi la kira ko nabi maye aya sura aba adama akini gogo bilalembe uno fara yogo ngafo kabo wati ala ka kusamandiya ali ala ka nore ali ka di ala kirama wallahi yani ala kira kana ala ka kusamandiya na ka noro ala bi ka askare de wala amma so ma yela mare o bi tigawa ai tigawa ala kira ka fa ali sawala ko kuntu nabiyyan wala ma wala ati na biye na nyumani aya sura ala majida folo aya sura ala mabukota folo abanda nyumaya to ya kusamandiya de amala sura ka ga na nyumaya kusamandiya de ala kirama ka sura majida ka sura mabukota ka sura dunia ya madda ala kirama suma yele mare kana ni kitabu ma kusamandiya de tiga chukudi masha Allah wallahi kila tabu ala akitabu kutubu ala ka kusamandiya ko na kutubu ma ka soro mana jiya so sigina Allah akbar akita dunge bebe ne shi jani ka kuma kan dole ala ya hore ma ani ko kullu shuyuk akazu anna zikra min asri sahabati ila nafiki fi sur Allah ala so shi jani nanawa ko shegu ko de no mine ka wulu shekti januna kami sahaba utle ka ta se buru shiyelima Allahu akbar amma kami sahaba utle ala ka kusamandiya o bi ka kutubu sekere wallahi shawla mini ka kuma wele o ni jeri Allahu akbar ayo fajana hagala shana hamalla wallahi ale mi ka tumi awali zakena katibul awliyai mumidduhum كما مد الأنبياء كتم النبوة كل ولو كتمو كل ولو بلا جلي سربي باي كل ولو بلا جلي جيلي باي إلى ما كيرو كتمو بكيرو النبي مو جيلي تقولي الله أكبر ما يبينا يه كما شاء حملا أنا كان يومانيا أنا كفسمانيا وفنا كنا علما كما من الجيس سيجي الله يعقل مراوده كتسليس الدوايا لجي إذا كنا يشير سوري مراوده ما فاني دائرة الإلهي بصفائه قادر تكا في حال كبريائه وهكذا دائرة النبي قادر تكا فيها إلى العلي من قبل عجزه طريق الشيطان الله بنيني لجأ إبادة فعلك النمانيا أنا كقسمانيا وفلا كرشانا حملا ما تبي أمانة جنس سيدي الله أما كم مكيرو أني سوسولي بنيو أولو إدينا دفع فامو شومي شمالا من الكوكوانا نابسكيا أولو كابسكيا كلنا والله إن العلم للمحصوص صلى إلهنا عليه وقرر لقصة من رحمته وقرر قيود العالم كالاختصاص بعلم خصوص لخصوص أكلته أيضا من العلم وكمن الدنيا الأولى للمحسوس دنيا المرمبالا دنيا الكرنجل ودو كوين فروباتي الله تعالى دنيا الكرنجل من دي صلى إلهنا عليه الله تعالى دنيا الكرنجل مرندي سيدنا محمد ما الله تعالى كنيما وبسيدنا محمد مينغا نوكيرو يا ميري كو دنيا الكرنجل كو دبي تيغوا أي أوتيتيكي وقد اختصاصي عليه السلام تعالى كرنجل دوني
n'a ka hinɛ ye ka da ka jɔn gɛrɛgɛrɛlenw ma munkiriw y'a miiri k'o de bɛ tigɛ wa ayi o tɛ tigɛ diinɛ dafali ani kira ka fayuru tigɛ ye ala bolo o tɛ kelen ye diinɛ dafali ani ala ka fayuru tigɛli ka da ka jɔn ɲumanw ma o tɛ kelen ye. وقطع الفيود لهذه نعم كم سمانية نور نعم وفلان على كربولو على كرام يا محمد الهادي يلا ما ممكن ويا ميري سوسولي بيو يا ميري كل يوم كل نور يبغى ده بتجوا أي بتجي ni ala kira ko al-yawma akmaltu lakum dinakum o gorote ko wakatu fuyulu laha ko kira kan noro ko bitige wallahi garo ko ala kira bi kere ke na kan noro minye ko titige o kere bi ke o bi joyma o ti di furu mama o ti furu ba kuyi o bi joyma bi ilmi al-khusus o do ni kere de o fele bi ma kere de ma ala ma kere min muni Allah akbar shey min kere na'am ko ka di ma kere ma kere mi ba ko yana na'am ne ko ka ta umumiyya ko ka kere ne na do fa muna ami min na ngari ke e yere do kere ni ko do yi wallahi mo li do ma Allah akbar wa ma zaka illa al-kalam wa murakabun biman rasul وما ذاك كل ممكن نو نعم أنا سوسولي فينيرو نعم منو بلانينا كافو كل دينا دفرا كل كذا كذا اللي بتيجي دينا دفرا أيوة كذا فنا بيجومو جون كذا اللي مني كل بتيجي وما ذاك كل دارا مو بلانا كولي إلا جهل فما كجاهلية فندومالية ترى دبلا نعم وهو فندومالية مراقب وده بالجاهل نقول لا يلا بفضل الرسول أنا كده كمسلمان يوم يلا كوبي يلا كابو بوجا وبين نقولك فكسي على بوجا كده على كده وبقولون نعم والله واسع الجاهل وده بقول لا يلا ولا نقولك والله واسع فضل أنا كده نقول كمسلمان أنا كده كنورو أيه كمسلمان فيرليندي ورحمة نورو فيرليندي ورحمة على كده كهينة وهينة فيرليندي والله كذا كامل بان يرسل على كده كهينة قرآن وشيتي نعم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والله أو من سيدنا محمد شوفوا جماعة نعم فوجي الدافع به دافع على كده كده الله أكبر ما قول نعم قد كده كده مسلمانية واسمه فضلين والله ويا مسلمانية فرليني كده كهينة نعم وفرهينة فرليني والله مين بكرة فيه وبيدوس رولة والله مين تكرة فيه نعم وبيدوس رولة والله تعاشر أبان أهل الجهل أيوة ممكن تقولوا أو تأثر أهل الجهل نعم جاهل يا جماعة ويدفع عن يومياك نعم هو عدونا أو نجوم وترى فرعلوك نعم على بمهد العداوة نجوم يبغنيه على إذن ربنا على كتمامك جاهل جماعة نعم تأثر أهل الجهل جاهل جماعة نعم olu ye faranga ɲɔgɔn ye kɛ i b'a a du wira anw da ye ka tigiw juguw ye faranga ɲɔgɔn ye kɛ olu kan ka kɛ bugu kelen ye faranga ɲɔgɔn ye u y'a kɛ mun na bi ma hadili a da waati ni juguya bangenen ye ala i rabbina ala ka jama bolo kuma dɔw ye nin kɛ ala y'u to yen wa ala y'u to yen dɛ o ye mukuruna o ye mukuruna wallahu khairul makirin o kɛra ka nin ye wa aadu u sɔrɔla ka na kɔrɔyali kɛ rabbi ale shamul lamin u y'o daba ale daba masaka waliju
ولو جويا ولو كونيا تجرؤا جرجايا دورو تدلو فوتي ويكي يا على كوريلو كونيا نمو جويا جرجايا دورو كمامي جايلي جما فرلا أو نجوك جماكا نجوك بانيني كنيشي الله تعالى جما بلوما وآلو ويقول عليك لأولياء ربي الله تعالى جمانا تجرؤا جرجايا فأداهم المولى ويجوا من بين السجرة على ويجوا سكوما بتلك الأداء لوكا جوا عندما جراي فأداهم المولى ويجوا من بين السجرة على تعالى يرو كونيا بتلك الأداء ولوكا كونيا عندما جراي الله أكبر أما على نعم على تري نيو كونيا على بلاكي كونيا kana miri ke ka kɔrɔyɛli ka ɲɛsin ala ɲin ma k'o ye a tɔɔrɔli ani k'a laciɲɛ ani k'a buruja a kɔfɛ o ye ka tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin ala ɲin ma ala ka tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin mali mun ye ala b'i ka dusukun na nɔɔrɔ duga dɔɔnin dɔɔnin i ka dusukun na nɔɔrɔ in bɛ duga dɔɔnin dɔɔnin n'i ma bala ala ɲin na saya b'i sɔrɔ waati min a b'a sɔrɔ nɔɔrɔ banna limaniya bɛ fosi i bɛ إن ربك لبالمرصاد على بالبلاء كأن ينجو لكم أقول لك بس نجوي أيوة ينجو يرتجوي من دو أبو ترى نفعي أبو ترى نيجا نفلوي أبو ترى نكمتوي أبو ترى نبوجلي أبو ترى نكرفلي أبو ترى نبنني أبو ترى نبربولي فأداهم المولى الله تعالى ربي كوريا بتلك العداوة هي كوريا دكرة من ذاك النشوما على بول لوانا سليما على من كوريا لدي بسكونا يلا من بيلا أبو بكردوني دون يقول دواني إنسى فأذن من يقوينا الله أكبر أكم مرابطك تسليس دوائر المدينة نعم مرابطك فاير شانا مالك الكلامي نيما كي نيه كنا كي جوية نيا كي جوية ومن أساءهم أساء المصطفى ومن يسوءهم أساء المصطفى ويسلب الإيمان والمعارف لما من يطار يسيدنا محمد الصحيح صلى الله عليه وسلم أنا سيدنا محمد القرية ويسلب الإيمان إنسى تعالى من يفوشي والمعارف على دور من بيلا على بول فوشي أني على الفوشي يكافر لما بيسا ني على إبارة مني أكبا يكي ولا يكافر أمبا أما على كاملشي على كالجنوم على الدرو عيد الحاجة يا جرى لدي وكلام شمال من الكلام أبا الله ديولو والله شمال من بافاني قل ويؤذي شفيئنا إذا يتوب بعضكم لبعض فلا تؤذي الشفيع أجيبتي يعني وإذا يتوب بعضكم أو دكتوري لبعض كان يشد ما يؤذي شفيئنا ولا بنفرنا ندوما على كلا تورو فلا تؤذي الشفيع أو كان على كلا تورو أجيبتي ما كان دي والله على كلمة يدي على كلمة يدي على كلمة يدي على الاسم أقول ممكن نقول الوالدين الجماعة تعاونوا أقول النبض دمه أيضا الكبرى على الاسم ذنوبك والعدوان على كل يدين ومعصية الرسول وكذلك النبض دمه ومعصية الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كتب الرسالة على كلام يكيرا وكتبوي والله على كلام يكيرا ولا باي على كيرا ولا ما كروتا
Apani Allah Taala ka jɔnɲumanw tɔɔrɔ i ye kira de tɔɔrɔ ani ye kira tɔɔrɔ wa yusuf imana walima akali ala ka an kisi o ma nka kalandenw yɛrɛ dama o ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye dɛ a ka sabali a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a ka gɛlɛn e ye sanna ka kalanden ye e sanna a mana bolo pɔntiri min na ne b'o dɔn i balimakɛ bɛ se ka a mana bolo pɔntiri min na e t'o dɔn o ye tiɲɛ ye dɛ a ma ne ma fara o tɔɔrɔli la a walawala hɛrɛ t'a kɔfɛ o dɛ ye tiɲɛ ye walahi hali bi n y'a mɛn k'a fɔ ko mugadamu kuturu don a tiɲɛna mugadamu dɔ de nɔfɛ wallahi mugadamu kuturu don a tiɲɛna mugadamu dɔ de nɔfɛ wallahi a yala mugadamu ye martaba ni kalanden ɲɛ o ye tiɲɛ ye ni mugadamu tiɲɛna mugadamu dɔ nɔfɛ a kalanden n'i ma fana ye kalanden ɲɔgɔn na i fana bɛ tiɲɛ nɔfɛ dɛ ala k'an kisi kuma ni yɔrɔ ayi b'an ka naani dawo ye kɔnɔ mɔgɔ ayi b'an ka naani ako fali indikaru ko nangarili ka bafena ka nangari ko jahiliya jemani nangarili ani jahiliya jemani wal jahlu ko jahiliya du hakimun ko jahiliya akara ladiriye jahiliya fana bi kiri de boli ala jahilika ni jahilu ko mai ba da ko jahilu na ma da shawo fenge jahilu ne mina kiti aka kayira ina ko jahilu na ko fane ni kan jahilu ainul jahil nangarili ainul jahili ko jahilu jati de yemu wal jahlu jahilu hakimun ala kiri bi bulide ala jahil jahilu ra ka koy بنفي علم kadiyati kiri mbolle aka ore ya to ala kan la tike doni ayo biye na bu Allahu akbar ini mole kadiya jahili yo biye na bu Allah ata jahili aywa baya me ko ala kira isana yela kero sara yela kira na ni femu ni bayo me wallahi jahili na la ila alikiri ka ibina tida doni biye na bu Allahu akbar Alau kana alima biha ko na ya soro jahili kungara doni ke baye biha millati ga doni le kila kuna fo alimu ko doni ke ba kudu wakati kila hakika na fora fili juhudi sosoni kunga asuda ko gaule doni ya fo koro fo ba so chienti ko ala kirani wallahi korofo foba o so chienti o ala kira yi kando bi anna jahur ka bo ko sosoli mali on bi anna jahura ka bo ko sosoli ni sosoli kala mali on ni kabuli ya ba mi soso e to sababa so to ni ba fe mi yo imunyo fo ala kana na ka famu Allah ba ya soso ko ko izaba shetani na do ila usul shi ito sala to ya ala kana hadisa bi shawara ya ka pa mo yo to ba lima huwa majhudun kiti sababa so ka sena lima huwa fami majhudun fami soso na wajinao ala ina honahu ne balano
So fenda for. Iba dong. Ita dong. Ekana kini masosori. Na kini na masosori ka. Na kini na nya for ata for tu. Ata for tu weke. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ máa fọ̀tù wù. Jọ́lí yẹ kùmàní yẹn ní àdónímà sọ̀sọ̀rí. Ọ̀pọ̀ sọ̀rọ̀ kí ló kúrò. Ọ̀kàrí kàtà. Bí a ń fi ìjà kú ìfẹ́ àkàwé rẹ̀. Kọ̀kọ́rọ́ bó lọ sọ̀ tiẹ̀ tì. Òyì kan bẹ sọ̀sọ̀rí kò ká. Àndàlí yẹ̀ wò. Kàfọ́ sọ̀sọ̀rí. Àní sọ̀sọ̀rí kẹba. Máa ní wùrẹ̀ mi kàbú rẹ̀ yìí. Ní bá wù àmọ́dù wò. Ilé fẹ́ mi sọ̀sọ̀. Sọ̀sọ̀rí mi rẹ̀ kùmàní ya. Àhàbí ká dùn mí. وللنوم إخوة والله لزمن أهل جود لمن تبدل ربنا لأهل الولاية من العلم للمخصوص مذكر له ألم يعلموا أن سبيل الأمة لذا sọ̀sọ̀rí ilé kọ̀sọ̀. Aláwọ̀tàlẹ́ sọ̀sọ̀rí kẹlẹ́ nínú ngúmàníyà. Aláwọ̀tàlẹ́ sọ̀sọ̀rí dùnẹ́ nínú ngúmàníyà. Lima bihi. Tàbí ìdára rọ̀gùnà ìhàlẹ́ bìyà. Aláwọ̀tàlẹ́ kùsọ̀màdìyà mi jẹ́ wọlé dúró nọ́fẹ̀ mọ́kọ̀ wìyẹ. Sọ̀sọ̀rí ilé kọ̀sọ̀. Aláwọ̀ sọ̀sọ̀rí kẹlẹ́ ngúmàníyà òkùsọ̀màdìyà yìí. Okusema ni yeye mwenyewe. Minal ilmi. Tawa minal ilmi. Tawa Allah Taala kadoni na. Lil mahsus. Allah Taala kadoni kerengere. Naam. Allah Taala kumania. Sasa ni kerana kuma. Muizu. Kumani. Ankaru. Nure na malika. Lahu. Naam. Kana aywa Allah Taala kadoni kerengere. Wallahi. Alam ya'lamun. Yalu ma dawa. Ana safiya. Ka li ummati. Ka fo aywa sunani doba. Alam ya'lamu. Yalu ma dawa. Allah shafi'a li ummati. Kawa sayyidina Muhammadu. Alam ya amando sunani dobai. Ata. Sayyidina Muhammadu nana. Naam, dailatul Islam. Mini indi rabbi. Sayyidina Muhammadu nana kabwa daba masayoro. Lailatul Islam. Akasara yalashu. Anana ne muni. Anana ni sama do yi. Wallahi. O sama ye muni. Alayhi salam. Allah Taala ka soli be. Sayyidina Muhammadu mina. Anana ne muni. Kabwa daba masayoro. Aya kira nana ne doni sama de. Doni kira nana ne. Wallahi. Ni hadisa yi. Karambaw bɛ nin dɔn. Hali n'i ma kalan. I bɛ nin dɔn. Fo ni mɔgɔ min banna. Ala kɛra k'a fɔ an ye. Ayiwa anzalallahu alayya. Salasatu ulumi. Kullu ilmin. Yasiru ahlu samawati wal ardi. Ala Taala. Fa ye dɔnni sama ji. Ala sayyidina Muhammadu kan. A ka sanga yɛrɛ su. A dɔnni in kɛnɛ o kelen. A kɔrɔ fɛrɛlen don. Sanwó-ɛ ni dugukolo. A kɔrɔ fɛrɛ bɛ ka se kadara la. Ilimu na abali bi tabiliki de ka sa. Dɔnni ye saba ye. Nka dɔnni kelen ka bɔ saba in na. Ala ye ala kelen yamaru. Ko k'o lase maa kelen-kelenninw de ma. O tɛ bɛn nin yɔrɔ la. A ma ni ala ko ye. Baara kelen ka dɔnni kelen lase maa kelen-kelenninw ma. A ma n'a ko munna o ma lase bɛɛ ma. Ala kelen bɛ de labato wala bɛ ala de labato. Amma dɔnni kelen ko o lase maa kelen-kelenninw de ma. Ala kelen ko ana o dɔnni o alimu minnu Ababakiri wa Umaru. Ne yɛrɛ kɛlen Seydina Abubakar ladɔnniyaw la. N ye Umaru ladɔnniyaw la. Hadisa dɔw ko ye Usmana ladɔnniya la ka Ali ladɔnniya la. Dɔnni min ye kelen-kelen hali sahaba bɛɛ m'o sɔrɔ. Ka dira kira ma ko k'o di maa kelen-kelennenw ma. O ye dɔnni kelen. Wa ilmun. Ala kɛlen ko o dɔnni filanan amadu ni bi katimihi alisa'iri nasi. Dɔnni filanan ala y'ale kira yamaru ko o dogo dafɛ bɛɛ la.
Allah akbar. Odoni midda. Naam. Ala ni kira yan damache. Wallahi. Imani fulana. Naam. Aywa ago. Naam. Odoni fulana. Naam. Wa illam yakun. شيخنا أمر التجاري من الكاسة فليس من الكاسة سوى الجانبية دوني فامي نيكرا ولا وديبا وكرنجري ما من يدعى اليوم فلنا فأودا أني على تبع مسجد أما دوني من ذلك كرنجري كنوي نشتي داري ما يو كرنجري باولا أما فليس من الكاسة سوى الجانبية ما ولا تلاقي كرنجري باولا إلا بالموت amma ya kira ga shi da ne kiran gare no doni ba ko di ala kira mando ma o se ka ke bi ya yi parce que ala ne ko ba ka kiran gare ke ma kiran gare ni fenye mi ni ja ni yo ni mi ma ya ala ka la to ni kiran gare fe o se ka ke fo ba fo ba fe o fa se ka ke kiran gare fe ni ba bi ni ko ga da ni ja o fa se ka ke kiran gare ko ye o se ka ke fo amma munu b'a fɔ sisan ko an bɔ ko an karamɔgɔ sɛti jaabi ko ala kɛra y'a kɛrɛnkɛrɛn n'o ye dɔnni kɛrɛnkɛrɛnlen ye a ko kira ko ni sɛti jaabi ma bɛn tile la an ko dɔw b'o fɔ n'u y'a faamu n'u y'a faamu hali kuma in fɔ ma e yɛrɛ ni kira bɛnna tile la min bolo ko sɛti jaabi ni kira ma bɛn tile la maa min b'o kuma fɔ o tigi yɛrɛ ni kira bɛnna tile la munna i b'a ɲininka k'e ye jɔnni mando ye kira mando tɛ wa n'a kɛra kira mando ye kira tile de bɛ yen azamanu kulluhu linnabi sallallahu alaihi wa sallam munzu bi isatihi ila yawmi al-qiyamah kabi don ni ala ye ala kira ci o bɛɛ ye ala kira tile fo ka taa se alikiyama ma ne ko k'i ni kira ma bɛ tile la ko sɛti jaabi ma bɛ tile la e ko ko e k'a ɲɛ kira ka surun ne la ayi n b'a mɔ fɔ dɛ parce que e nama bɛ tile la e nama bɛ tile la e ko ko ala k'a ɲɛ ka surun ne la o ma ala kira tile o de ye kabi kira ci don ka taa se duniya wuli ma o bɛɛ ye ala kira muhamadu tile ye ala kira tile ayiwa o ni nabi ɲuman tɛmɛnenw tile tɛ kelen ye. Musa tile ni Isa cira Musa tile banna ala kira cile Isa tile ma ban wa cile wɛrɛ bɛ ala kira kɔfɛ wa n'o tɛ yen ala kira tile de bɛ yen fo ka taa se duniya wuli. Ya Maryam masa ay doniyeli di ala kira Muhammadu ma o doniyeli ngoro bi kadmihi ala o dana ko gudo falaysa yudiku siwa dana shiki so doni ngoro siwa woni ala kira keleti mbala kanabi ala o ni dana ala kira o gudo fèlóni filana ye fɔlɔ dira ma ko o di mama maa min y'a ja filana dira ma ko o kudo o dana wɛrɛ tɛ sɔrɔ harifu kɔrɔ ni ala kira tɛ ala kira o kudo. wa ilmu ata tahyir a ko dɔnniya wɛrɛ bɛ yen a ta tali yira ala ta n'o di ala kira muhammadu ma. Fihi ko ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ o dɔnni in na a ka maa kɛrɛnkɛrɛn yasaawu bi maa min yɛrɛ kira ja dɛ ko o tigi kɛrɛnkɛrɛn n'o dɔnni ye o ye dɔnni jumɛn ye o de ye ilimuli kususi ye kɛrɛnkɛrɛnni dɔnni ala ajilati kɛrɛnkɛrɛnni dɔnni min b'a la n'a ka bon a kɔnɔ fɛrɛlen o kɛrɛnkɛrɛnni dɔnni o dira kira ma ko ka maa kɛrɛnkɛrɛn n'a ye kabi kira tile a bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ n'a ye a sɛbɛnlɛbɛlen a bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ n'a ye o kɛrɛnkɛrɛn ko de ti ba
ba fo se dunya wuli ma walla amma mo kira no so ni dunga o olu be dina da bali ko de ke ko ko so ni ni kira bolo ko tigara Allah ayo o mati o mati ge o titi walla wa ma zala ihtisasu minhu bi mauti wa ma وما زال على كلام ولفيو وكلام لي منه وما زال الانتصاص وكلام لي ولفيو منه على كلام بولو بموته السماء يلا ملك وفي نعم وكلام لي بولو وما ولي كبوا بولو فيو وما لكت أكل فيود نارو فيمتجه منه كبوا على كلام بولو برحمتي الله تعالى كهينا نارو ومتجه كلامي ماتيا نعم نور نور فانا ماتيا والله ما بين كذا كلامي نعم وبكلام نوي والله نور يبنا ما بين كذا كلامي وبدوما شو لامي كاتما نعم وبين شيء فيها الله أكن نزمون وكلام نعم وصلي إنه ولا شارع هذا فنقوله كان اليوم والله شو لامي نقول نعم حماية وسيلتي ويفير فيدا نعم على من شاء بالفتح المبين الله أكبر أما الله تعالى يجوم تنسو نعم كلا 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 نعم أنا بني كلا نعم أفرا بي مالي كلا كلا من يجا والله أما هو ما قال الامتساس وكلا كلا دوني وما تجد منه كابو كلا بولو بموته كذا كابو سما يلا مرابو تجوا أيو وما تجد ومن قطعت فيوده لا ينو بلا ما تجد منه كابو كلا بولو كذا كابو سما يلا مرابو أيو وما تجد أبدا برحمته لا كلا كهينو والله وعلم أقول دوني سبنا أتى التعميم الله تعالى ودانا قال الله كولي كنو يكلا كولي كنو فيه ودوني مونا يعم من كلا ما الله كولو يا ما الله كولو يا عليه كتابنا كتابنا ولكن عندما ما كتما كنا كل نسي بالعبادة فكا بتوكنا بارك الله سلام يا دوني أكيد مونا سا كدوني ما يا الله سيد ni kesi la doni نعم ini do kana una ko de furuba والله ama furuba o da makaka bela نعم ni kesi la ibi do do ولكن o mi le kera gare ala ma ko kira ka be kera gare no yi ala ma kira la ba mina ko kira ina ci doke والله atagele ko ka da ale ala ni kira ce ko da ben bisu ko الله doni ba be ba do نعم ni doni sabai kira na ni ndi والله aka sana yele ولكن والله amma aw ma tari kai o da gora kerengere doni mo والله فأما إذا المنار أما جميعنا وخز إذا المنار خز وزيلته فأما لذا الإسلام فهو الذي أتى به الأمر بل هو القمر بآياته فأما ala kira la bolike إذا ما أمر mami ya maruya masaya ya maruya أما جميعنا ay la bolike amando bere gere na rufuru wa doni وخاصة akla ka kerengere ni panake إذا ما أمر mami ya maruya masaya ya maruya ko ka kerengere ni ke خاصة o وسيلة ala kira kassa o de kerengere ni ke wasilati o mayele na je shana na wala لكن afara ko ka min da furu bai نعم ayo ka furu bai afara ko ka min da kerengere نعم ayo ka kerengere والله فأما amma kira ya bolike ni doni bimaye إذا الإسلام o de silamaya doni silamaya ne don فهو kira la bolike ni فهو الذي ata bihi amru به الأمر daba ba kira yamaru kwa kana no de o di amando ma بل kwa kan laselike هنا wani ke no de ayati بآية ayatu ami yese so la mi bi ta kana ni ke ula kiri ta ro ko kira yi Allah taala ka chinas الله أكبر
وما زال أقول مين دي كده فنما كوكا كده ولا كنوي كو وما زال أنا كده ما أقول شيء يختص أنا توكا كده ولا لك الكريم أبي جنبه كده ولا الكرمان تطلع كدوكرة وكم بونيكا بعلم الخشوش أبربك كده ولا لك نوي نعم وتدي جوني ما أي وتدي ما لا فلي ما أي وتدي بما والله obìnrin máa kéré wẹ́rẹ́ yóò lé mu. نعم. òkú sàgbọ́. kò máa zara. kò kíra ma wuli. نعم. yẹ kẹsù. àbí kéré wẹ́rẹ́ ní kẹ. نعم الكريم. jọ̀nba wula àbí jọ̀nba wule kéré wẹ́rẹ́. parce que maa ba. o de ni bonyanba kaka. wa máa zara kíra ma wuli. yẹ kẹsù àbí kéré wẹ́rẹ́ ní kẹ. àbí kéré ma jọ̀nba wula. ni ka bonyanba duuma. نعم بعلم الدنيا الخصوص من يبني كرنجلني مثل شيء ويا لو جنب بيني من بشر عمله والله كلا كرنجلني كجنب مروي نعم جنب بيوا من بشر عمله والله ما برنوريا نعم أبي واقع البيت بلا تقول فانا نعم أبو نعم dɔyi fana b'i la i ko i bɔra bɔkɔlɔw la bɔkɔlɔ minnu ye bɔkɔlɔbaw ye k'o ka nin manasa o takaru hali na a b'a kan sayyidun nabisu wa shayibun waliduhu sallati bihi rusul a ko ba takaru yali i b'i yɛrɛ manasa wa i b'i yɛrɛ nɛgɛ wa hali na a b'a kan k'a fɔ e fakɛ sayyidun ko kuntigi don nabi sunu ko maa kɔrɔtalen don n'i bɔra fakɛ min na ni kuntigi don maa kɔrɔtalen don da kɛlɛmɔ sara hamala wa seyi sara hamala walidugu sara hamala fa sɔlilati bi rusulu wakilew ni nabi ɲumanw salila o fa de kan kilew ni nabi ɲumanw olu salila maa min fɛ kɛ kɔfɛ u bɛ salila fa kan e fa mana bonya cogo o cogo. Ọmọdé wúlò gbé abáwọ mbáyé agbọ̀fà ní kẹsàn ní ma àmà dara ìta ọ̀wùlà dara ìta ànàlẹ́wù màkàmán ìndẹ́lì ìdàrí dúró wùsùhàrù àmì kẹrẹ́ǹtà bí ànàlẹ́ àyíbá yàkẹ́fìlù bẹ́ẹ̀ zàkà yẹrẹfẹ́ wù wà àǹtẹ̀tàn sẹ́kì. إن الندار التي في النار رطوبته والمسك كم مات من فوهاته للجوهر فانبهر بعيبك يا نباب منكفدا لأرمينك بالأحجار يعتمر الله أكبر أقول فاهم أما دليل يلي ما الدواء yani ma dɔn wa aw la dara yi ta wali b'a dɔn i t'a fɛ k'a dɔn de wa tuma dɔw la o bɛ kɛ adamaden la i b'a dɔn mɛ i t'a fɛ k'a dɔn i ma dɔn na i t'a dɔn a ye fila bɛ natiya ye a ma dara yi ta yala e ma dɔn aw la dara yi ta wali i b'a dɔn i t'a fɛ k'a dɔn de ya an na lahu makaman indali ilahi ala ye jɔyɔrɔ di. Shana hamalama jɔyɔrɔ in kɔrɔtala jɔyɔrɔ in kɔrɔtala jɔyɔrɔ in kɔrɔtala don la wu suhalu jɔyɔrɔ dɔ bi sanfɛ ko suhalu jɔyɔrɔ in kɔrɔtala ko suhalu b'a duguma yɛlɛ maa dɔn ala ye jɔyɔrɔ in shana ma u bɛ o bɛ dɔn ne o a bɛ kɛlɛ ta yɛlɛ bi yɛrɛ nɛgɛ wa hali nana ayiba k'a bɛ lebu min ɲini k'a bɛ fiɲɛ min ɲini saga de ka sira kan yɛlɛ filugu ko nin sira in ma jigin yan bali a tɛ ten zaka i bɛ fiɲɛ min ɲini n'a ye yɛlɛ fa uhu o de bɛ sira in kɔrɔ ta wa an tɛ taa ni safiru e de ye maa min ye n'i m'a dɔn. E bi tɔɔrɔ min ta ka sɔrɔ yɛrɛ ka sira sɛgɛrɛ n bɛna nkalon d'i ma o b'a la kɔrɔ tale koyi ni ala bi fɛ ka bonyaba kɛ ka jɔn ye ala bi ko ba dɔ de k'i la jaabi la inna
الندارة التي في النار رطوبته يعني إن الندارة التي رطوبته في النار كي كان ngurezanu ali valeur sorode tuma mina ya yere tasmana wallahi sabi kai wala mai la tasmana ka jiri askan jini ko no waywa da wada bale ka valeur jiya amma ba kan la jarabi ka Cisse ga sirama o da bido faraka wallahi fa yakado wal misku kam ma tamin fawati al-juhal yani wa kam ma al-juhal ko bolin joli sara min fawatihi kuma minna misku kasaduma lo kasar furufuruna ni bolin yo tatura bisa wallahu akbar amma ne sai ya kasira koniya abin dusku de fa la ya dusku sa abin ni mariya duba abin min taka segere o de bido fara wallahi amma ko ni ma songa kuma yima ko ni ma kika wulu kashike yana tawo ya wulu kashiba wallahi muni kafidan ibine ga wulu kashi ne imma kibine ni man to ni wulu kashi ne masigi ko la armi yanaka la min al-kan bil ahjar ni faraklo gelaw ye ya tamanu ya malambulu Allahu akbar amma sharra kasira la yasru la jini kumba tushi akuni bisoro we keda ابن ما يبا على ما دنا غالي اي كتابو غالي والله يا كتابو سورو ايوا نتيكا كاسورا فابيله ماتي دولي يرا كومبارا ابن ما يبا الله اكبر ما بتقول سورو كتابو دغالمو ما كاسيرا نتياني نعم اي كتابو توكا ومستحيل كاليش شديد كاسيرا نعم نعم أي كتابين تقولي كه مستحيل كنيش نعم كنت لدي نعم كنت لما في سنجي نعم كلمة في نعم مستدي بنا نعم سينما كذي كروجو نعم كذا كسمة تقول دولا والله أما لكو كنت لما في سنجي أما أمير أجلال نعم لكن لما تستني شو نقول لكم كل وكان مكسب كان وكان سينا بعدها 800 هل صح ذاك الرجل والله oye ala sawala min bi ala min fati abo kilawati ko wekani beka sa kalnan oye sawala tanikat abi sankene وكان بك سنة كرنا وكان سينا سانكمي عن البيبور بعد هذا سنبيبور المبه 800 عن سنسيكي سانكمي عن سنبيبور عن سنسيكي شو نعمل بهاي الفتي بواتي هذا هو تدكتو تجارية وولي لا تقولوا سامسي الله أكبر التدكتو أدري شكل دائما كلا يجيلا سامبا كلي أدي كمي أنا بيكونوتو أنا وورو الله أكبر وشلون من بين الفتي بواتي هذا هو تدكتو أبي سانكمي أي يجيلا سانكمي أني كمي سبا أني بيدو أني سبا الله أكبر أما ثانية لما تستني ونسأل سعيد من بيدو لسيدي زور أركان بابا شغله الشروط بابا شغله أي نفتي إليه نيو بولي لكن كسر بما أي نفتي بولي لبه سان بسيكي أني سان سيكي ما الله نبدأ نبدأ كمي أبواركم الله أكبر ما نكلم في سني مني أيوة والله كنيدو أما سان بسيكي أني سيكي أبو فرا سان كمي أني بدو أني سيكي لا نو يكتب Indina, terima ini pukul sana abul balik ke Cakuri. Wallahi, kena ada. Apa dari? Ada punan dia. Coaching kini. Okosong. Sedang di bawah. Agak ya ayu ada malu ulma studi kono. Ufali ilmu
علمان علم النفع وهو لنا وعلم الدر على نهج الشياطين الله أكبر فالعلم كدني علمان دنيا فلاني علم النفع دنيا مما نفع إيه النفع كبوه النفع وهو لنا ويبان تلقتين نقول وعلم الدر دنيا من تورك على نهج الشياطين ودنيا كلو بيبرس كسيرك إبرس كوني كوديو بدون بعد أما نيا دنيا ما يتورس سيما درو إبتلي بيبرس كسيرك الله أكبر ọ̀ṣìláti kẹ́lẹ̀ àbí burúmáyà máa jáde nípa ìtúyè bẹ́ẹ̀ ní gbòòrò ìlà burúmáyà bá kábí káàbà. àbá òkúrò kò nà wúzú bí láàyè min ilmin nàti ìṣàtù mú sùn yìí kìtàmì wọ́n kéde yìí kẹ́lẹ̀ àwọn àmì. ọ̀ṣìláti bí aladéèrè kàwé dọ́ní mà dọ́ní mi yẹrẹ sí tá kẹ́rẹ́ lára ojú yẹn. dọ́ní yẹrẹ sí ká de ká nà kẹ́ nàjẹ́rì nani dọ́ní yẹrẹ sí tá kẹ́rẹ́ lára ojú yẹn ani kumadọ́yà mi bí sèlè dọ́ní bọ́ bá ma yóò lé bi ala kàmá yìí ka bọ́ o dọ́ní sinamá. àmà an b'a dɔn kàdéka min b'an bolo bɔyɔrɔ b'a la minnu bɔ ko diinɛ dafara kaba diinɛ dafali sumali y'o fɔ an ye ayiwa o mundiru dusuku ye siyɛli min kɛ a y'o walawala an ye banba ye wasa don sumali ka kuma na olu ka diinɛ dafara o kɔrɔ ni kɔrɔ min ye an b'o to yen a waati kɔrɔ kosɔn an bɛ ikisaro kɛ ni cɛ min bɛ k'i sɔrɔ a bɛɛ b'an ka to yen ala ye karamɔgɔ min d'a ma n'o ye sanga hamala ye an b'a wasa don o karamɔgɔ in na sanga hamala ni ala y'a di jɔ min ma i bɛɛ d'a ma ni min bɛ ni sanga hamala ma satan damu yau hayisu lata hiro na dama i bɛna nimisa don na dɔɔni baara ni nimisa ti nafa kɛ a ba bɛ ala deli an balima minnu bɔra bamakɔ kana bɔ an ye o ɲuman nana hɛrɛ la ala ka o ɲuman segin ye u ma bɔ ka baasi min to yen ala ka na o kɔ segin ka to o baasi sɔrɔ ala ka nin ka daminɛ ye ala ka na nin ka laban ye n'ani olu ala k'an bɛɛ bɔ sɔrɔ ka kalandenya ala k'an tiimɛ kan ala k'an kuruya kan ala k'o k'an n'an ka koɲɛw bɛɛ ala k'o k'an n'an ganubaw bɛɛ ala kɛra hɔrɔnla kosɔn sani jari hɔrɔnla kosɔn sani amala hɔrɔnla kosɔn n'o ye lamɛn hɔrɔnla kosɔn sali ala nasi.